Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o lase Bamakɔ News TV filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ kan ka kɛɲɛ ni an ka wagati cogoyaw ye k'a fɔ ye aw bisimila an ka kunnafoni segin kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ an b'a daminɛ ni Mali kunnafoniyaw ye. Farafinna tilebinyanfan jamana 15 jɛtɔ ni o ye Communauté des États de l'Afrique de l'Est CEDEAO ye olu y'a yira k'a fɔ bataki dɔ kɔnɔna la k'u bɛ ka Mali jamana ani Aligérie jamana ka fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u bɔra a kalama ni waati ninnu na. Ka da a kan ko jamana fila in bɛɛ ye bataki kɛ min b'a yira k'a fɔ k'u ka dusumakasaw yira o hokumu kɔnɔna la CEDEAO ma ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ wele kɛ ka ɲɛsin ni jamana fila in ma ni o ye Mali ani Aligérie ye k'u ka dusu bila ni waati in na ka se ka sigi ka ko olu de kɔkɔrɔma don yaasa u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya baaraw ninnu don kura ye tuguni jamana fila in bɛɛ ka nafasɔrɔ siraw bɛ bɔ min na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Tumuni bana ni a bɛ fɔ ko ver de Guinée nanzarakan na ale ɲɔgɔn ye ba tako 28 o kɛnɛw sigira Tchad kaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a faba kɔnɔna la. Njamena baara ninnu la ɲɛnamayara kabini kalo tile 8 ka taa a bila tile 9 na san 2025. A baara dayɛlɛ kɛnɛw yɛrɛ bonya n'a karama tun bɛ Tchad gouvernement ɲɛmaa bolo ni o ye son excellence ambassadeur Alamaye Alima ye. A kɛnɛ kan Mali jamana jɔyɔrɔ kun falen don ni kɛnɛya minisiriso o ka nɔnabila ye kɛnɛ in kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la Tchad kɛnɛya minisiriso ni o ye Dr Abdelmadjid Abdelrahmane Mahamati ye. A ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛnɛba in kɔni a sigilen don yaasa ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn de sɔrɔ minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka tumuni ni o ye ver de Guinée ye ka kɛlɛ ka bɔ jamanaw kɔnɔna la pewu. Ka sanga ni u ka san kunbɛn 10 ye n'o ye 10e anniversaire ye jɛkulu min sigilen don ka se ka maaw ka gundo kunnafoniw olu kɔni kɔlɔsi n'o ye autorité de protection des données à caractère personnel ye olu y'a laɲini k'u bɛna lajɛba dɔ la ɲɛnamaya alamisa avril kalo tile 10 san 2025 Bamakɔ lajɛ soba kɔnɔna la n'o ye CICB ye ni hakilina falen kɛnɛw bɛna sigi u fɛ yaasa ka se ka jamana ka cakɛyɔrɔbaw olu de dɛmɛ u ka baaraw bayɛlɛmali la ka kɛ subahana mansin baaraw ye yaasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ jamana ka cakɛyɔrɔba ninnu u ka sɛbɛnfurako baaraw la. O hokumu kɔnɔna la maa hakili juru carinin ka dɔnta sɛbɛkɔrɔ kawariyalen don kosɛbɛ sɛbɛnfurako bayɛlɛmaliw la subahana mansinw nasiraw fɛ olu nana u ka hakilinaw di ani ka se ka fɛɛrɛw fɛnɛ bila sen kan minnu b'a to an ka jamana sɛbɛnfurako o bayɛlɛmali bɛ se ka nɔgɔya. An bɛna an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Niger jamana kɔnɔ Hausa kan ale kɔni taara ka kɛ jamana ka kan lakodɔn ye jamana seleke 4 kurukara kɔnɔna la o ye paraɲɛ ye Niger jamana filɛ nin ye ka min kɛ u ka kanko nasiraw fɛ. Hausa kan kɔni ale bɛna fara kan wɛrɛ kan kan minnu kun lakodɔnnen don jamana fɛ ka kɔrɔ u b'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ faransɛ kan ani angilɛ kan olu kɔni bɛna kɛ u ka jamana baarakɛkanw de ye. Ko ni sariyakisɛw taara Niger jamana baw fɛ semaine 1 kɔfɛ u bɔlen kɔfɛ diɲɛ seleke 4 jamanaw la minnu bɛ faransɛkan fɔ olu ka jɛkulu tɔnw n'o ye l'Organisation internationale de la francophonie ye. Burkina Faso jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ san 2026 nata k'u bɛna u ka tɛnɛnbolisiraw o baaraw daminɛ ni o ye arayow ye o kɔnɔna la o teliyala k'u sera ka musaka minnu fara ɲɔgɔn kan baara ninnu bɛna kɛ minnu na ko o bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn 53 ani bɔrɛ 1 na wa o wari ninnu na taga bila sen kan kabini san 2026 o kalo 6 fɔlɔw la yaasa Burkina Faso 18 sirako nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la araye siraw o ka se ka don ba la. Ni bɛ da sigi bi an ka kunnafoni sentɛlimaw na aw ni ce aw ka kulomajɔ ani aw ka ɲɛmɛdaliw la aw k'an bɛ diɲɛ waati